foli ani kanu la an bɛ o ɲɛsin aw ma nin waati in na a tulo bɛ aw ka arajoso mandi la ni ye arajo Royale Fm sababu ye nin fana bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Docteur Choguel Kokala Maïga a ye délégation bisimila kunu fo debout pour le Mali an ka wuli Mali ko kama olu bɔra Faransi kana kunungo Choguel Kokala Maïga fɛ kana kunnafoni di ka a ma ka sanga malidenw minnu bɛ jamana kɔ ka fɛɛrɛ minnu b'o la bi o nana kɔnɔ o lase Choguel Kokala Maïga ma ko kalo min filan kunna o tile 15 n'o tɛmɛna mobiliba fɛn fɛn ni o ye remorque belebelew ye ko bolili goudron sanfɛ ko nɔgɔya bɛ don a la ka d'a kan ko mobiliba bɛ kɛ sababu ye ka goudron kɔni sɔrɔ kɔrɔsiɲɛ nafolo min bɛ don a la san kɔnɔ ko a nafolo barika ka bon kosɛbɛ burukala tora 50 la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sanni feere kow ma Mahamudu Uldo Mohamed ale y'a lase k'a fɔ ko fɛn ma fara buru prix kan kama sɔrɔ min fɛ ko fɛn ma fara farni o prix kan Isa Kawjim a bilara kunungo ka bɔ kaso la lafiya da dira ma n'a b'a ma ko liberté provisoire yani a ka kiri o don cɛ Niger Maradi a b'a ladɔnya k'a fɔ denmisɛnnin 27 olu jenna fo a dɔw tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ekɔliso kɔnɔ ni o tun ye binbon ye o jenna ka sɛbɛkɔrɔ juguya kosɛbɛ Burkina Faso Gilbert Diengere a ye i cɛ ka bɔ jarakili bɛɛ kɔrɔ kunu Thomas Sankara fagali la ko Thomas Sankara fagara o y'a sɔrɔ ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ la n'an b'a fɔ ma ko sport ko ale nana baara kɛlen kɔfɛ kuma in ma bɛn fiyewu lafasaba minnu n'olu bɛ Thomas Sankara lafasa Maître Prosper Farama a ko ko Gilbert Diengere bɛ ka imoke bɔ Burkina bew o la bakuruba kunnafoniw filɛ a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sege fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu min n'a bɛ fɔ ma ko an ka wuli Mali ko kama debout pour le Mali olu ye jɛkuluba ye minnu bɔra jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi kana o nana kana kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Docteur Choguel Kokala Maïga ye ka d'a kan ko olu bɛ bɛn dɔ la yen bɛn a ti ɲɛ min ko fo kana n'a ye kana ɲɛfɔ faamaw ɲɛna an fɛ yan Mali kɔnɔ o taama de tun bɛ ninnu senkɔrɔ kunu wa Docteur Choguel Kokala Maïga fana y'u bisimila a sɛbɛkɔrɔ sawale ka d'a kan ko a dalen don min na bi o y'a ye k'a fɔ malidenw kɔni sɛbɛkɔrɔ wulila kosɛbɛ o la ko n'u ye nin hakilina ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na o kuma fɔ ale ɲɛna Choguel Kokala Maïga ko nin diyara ale ye kosɛbɛ wa ko ni bɛɛ y'a kɛ tan a ka ca Ala fɛ an haminanko ye min ye n'o ye Mali kɔni ka yɛlɛmali ye ko a bɛ kɛ tama kisi t'a la a ye wolu fo kunungo ko o sɛbɛkɔrɔ o fo fɛn min ni o ye remorque minnu bɛ tɔni 40,000 ani tɔni 50,000 ani kɔ ta ka taa ko a dabilali sera ka d'a kan kalo min filan kunna o tile 15 ni o sera ka ban ko yamaruya si tɛ remorque si bolo bilen i ka doniba ta ka mobili fa ka Mali goudron minɛ walima ka CEDEAO yɛrɛ goudron minɛ ko o kuma banna an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ko ma ale ye lajɛrɛ kɛ kunu ka kunnafonilaw wele ka tila ka jɛkulu minnu yɛrɛ da kan ka don transport ko la a kɛra minɛnko ye sawo a kɛra mobili ko yɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunungo misali Isuf Tarawele tun bɛ kɛnɛ kan ani minisiri 2 wɛrɛ ka fara ministre de transport kan ani minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ye an bɛ Ala deli k'a fɔ madame Damile Madina Sisɔkɔ a ye a jira k'a fɔ ko in bɛ senna a mɛnna jamana caman bɛ yen k'u kɛlen bɛ ka baaraw bila sen kan nka ko jarakili bɛ min nɔfɛ bi o Mali de ye o ni jarakili dun bɛ Mali nɔfɛ min ka fisa o la o y'a ye k'a fɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa o jarakili min bɛ Mali nɔfɛ ko k'a ban o ye kelen jarakili yɛrɛ dɔrɔn tɛ
Mali ministre nana ayira gouvernement tola kafo ko bolivan be tieni mina do Mali gouvernement kunda sangono kapti jo mila bidu anakunga fena sango sanko obe perdi Mali kun o ya so pre kanga swala o fere ti do ay ka dobe dobo doni batalila mobili manga munu ni benkero ka sida o walmo ilmu atola ko wuluka la famille la kana ko mi kapsa o de maradona ka fo la jere kala Senegal ena fo madame Damle Marina si so ya fotogomi wa ko akeleme ka fere buruda mama kanga iselo la kana kola wala sa kani selection bla senga article 14 ko o selection bla senga awale damne na sida o tola malila ko mali be ko fe kudu wala ko munu wana bla ni baraina o ku yere koloti ko sobe kadaka ko sécurité be ke ni janamu ani polisu fenfe daka nga do saba kungango kiwara la ko bela jelibe na kolofirike akoka wala sa o irmo ku ba fale mumbe saba uka na be kana ni tieni chamam se ka bwala to mina wala jere kala kunungo madame Damele Marina Sisoro ale kuye kuna funlaw ani milisi chama wele ni kama kunungo adalayola ko bu kama farabu pirika anya milisi ngaba ngesembe sani pirikuma Mambu Uldo Mohamed ale aiza kafoko doma fara farni pirika adime ke tuuri ka do fara bu songoka ko oye fenye no tigewa ko Mali gouvernement ye afela fo felati dore ko bu ye biduri fede kayrola ko ni o sera ketara abe kapsa ni mami yera sangoni mimbe hakina wala ni koyuka ko bu son ni do fala mama fe Mamudo Uldo Mohamed ko nara sono mo bena jara kilibata o bege ka tawladi ko ademi fo kuma la kunu ayeni fo ko kadala ka fo ko yelama minamba ko bala ni man be bela jirma yelama itali la matula ka fo de ko yelama beke o tula ko abigele ko sabe o sat kala mbala dona ka fo ayeni la sirike kunu tumamina ni o kumbe la jere ni anyama ya kumbe alere fa ministre Mamudo Uldo Mohamed anyama kumbe alere bulu wa ayala ka fo fente fara premier kanu e bilure ko fente fara ka o dongo la jere mkara kunu na kuno te kunu ko bulagiri sama tundatuna wa ko okelendo ame watimna komsa kuni o mafamu aliko ni la sirike kanyesi burukuma bekiji ya ko yoro famu mikafsa ode isa kawjim ale me kasula kasanga aye ko munu fo docteur Sugal ko kala maygama ko kana laba kulendel asimi buita yerema o jaragili chama tale me kanyesi o isa kawjim kadaka ko akatabulo chokolo kyara ko sobe labaina aye dola mitakanyesi mari premier ma fuka ta laba colonel asim buita yere doalima o kera sobu ni o procureur Touré aye wese ni ma ko fele no isa kawjim ko katangi na dara kaula ko jalakiya so o kera sobu yotunya abla kasola ka abla berela mamna na abla lola wati doko konana o sente de to nana kana la jereke ko o banyini ka wote ka nyini kribno tilamo pe ku ka isa kawjim o ka ya fama ka bla folo yana ka kriche o de blali kra kunu liberté provisoire o liberté provisoire mamna na be boy o procureur to ya ja ka fo ko imbe tumina ka fo ko isa kawjim bla ka o mafo sente ba sa aka shela kono ni anona mo gera o so ku sika yamara di kabla folo na ka folo ko sente sika abo kribloga ay ko sente ko ke ni ma chama yiniga o ga ya ka foko isa kawjim ka tara so ko ni abane o procureur Touré ya ka fo ani bani chekaja abe ban domina ya ka fo domina na foko isa kawjim akaji makara kana ye ka bora kasola ko nyonte isa kawjim ani ma chama dara nyona aye dastago chama fo ma chama ma hala buranga yara bola no ye Mahmoud Dikoy ni anana ban kabe o colonel Asim Guitafe o bulu kunjo mamena ebo doya ko buruja fo kana do RFM wala ko o de egere ay
jamana kokanaw la a b'a la dɔnna k'a fɔ kasara min kɛra o dongo n'a kɛra maradi Niger dugu dɔ don denmisɛnnin 27 o cɛmanni 15 musomanni 12 o bɛɛ lajɛlen jenina ka a sisi ka fo kana dɔn dɔ tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na olu ka suturali kɛra kunun suturali min kɛnɛ kan ni milisi caman tun b'a kɛnɛ kan soma caman tun b'a kɛnɛ kan ko a gɛlɛyara kosɛbɛ nin nana cogo jumɛn nin dun ta siɲɛ fɔlɔ ye Niger jamana kan n'a ɲɔgɔnna baraw bɛ kɛ Niger a b'a ladɔnniya k'a fɔ o baraw min kɛra n'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin 27 jeni a kɛyɔrɔ la ko somaw m'a faamu fiyewu fo a nana laban kɔni o yɛrɛ tun bɛ ɲini k'i kɛ kalanfa dɔw kan k'a yira k'a fɔ ko a bɛ cogo min na ko a gɛlɛyara o den dɔw bɛ yen ka denmisɛnninw mɔ dɔw tora tasuma kɔnɔ ka kasi fo ka ban ka sisi ka ban soma dɔw nana ka na o denw ye tasuma kɔnɔ o ma se ka foyi kɛ a ko gɛlɛyara kunungo kosɛbɛ o ye jalakili ta ka ɲɛsin Niger gouvernement ma ko Niger bɛ jamana min ye Niger ye n'a fɔra n'a ɲɔgɔnna ko bɛ kɛ hali bilen Niger ko a ka bon hakili ma wa ko dɔ wɛrɛ tɛ jamana marako juguya o de don ani kalan donbaliya b'a la ko o de don farafinna yɔrɔ tɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ ko binbon bɛ lakɔliden minnu kunna ko lakɔlidenw ka kalan k'a kɔnɔ ko o fana ka ye bi farafinna gun kan nka Niger filɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye hali salon ko kokura nin n'a ɲɔgɔnna kɛra salon ka denmisɛn caman bɔ na nin na n'a fɔra ko ɲɔgɔnna kelen ka kɛ ɲinan tuguni ko fɛn don fɛn min n'a a ka bon adamadenw hakili ma Burkina Faso Gilbert Diengere maaw kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ nka a bɔra bɛɛ ni san cɛ caman hakili la k'a fɔ kunun Gilbert Diengere ɲininkali tɛŋuna la ko a na i tilen k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna k'ale de Thomas Sankara fa nka a nana min fɔ a bɛɛ ka fisa n'o ye o de kosɔn Maître Prosper Parama ni ale yɛrɛ ye Thomas Sankara ka avocat ye a ye a ja k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko Gilbert Diengere k'a ma ɲuman kɛ nin ye walima k'a ma ni a kuma bayɛlɛma bamanankan na o k'a ma hɔrɔnya kɛ nin ye ka da ka ko min kɛra nin cogo in na ko dogona wɛrɛ tɛ kana tila kana a bayɛlɛma Gilbert Diengere tuma min na ni kiribulon tigilamaw y'a ɲininka Gilbert Diengere jalakili bɛ nɔfɛ fo ka taa se jalakili 4 bɔɲɔgɔnko ma o jalakili 4 yali i sɔnn'u ma wa walima i ma sɔn Gilbert Diengere i fɔ a bɛɛ kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ ko in na a t'a kalama bi a t'a kalama sini ko nin mankan in ale y'a mɛn k'a to a ka farikolo ɲɛnajɛ la n'an b'a kuma ko sport k'ale tun taara boli la walasa ka fari bɔ ɲɔgɔn na ale bɔra bolikɛyɔrɔ la k'a nana sɔrɔ coup d'État in kɛra a nana sɔrɔ Thomas Sankara su dalen don ko a ye ɲininkali kɛ mun y'a kɛ ko ɲininka ko aw ye nin kɛ kun jumɛn na ko olu y'a fɔ ko a tun bɛ fɛ de ka Blaise Compaoré ko k'o faga o min fɔra ko ale Gilbert Diengere fana ma se ka foyi fɔ tugun k'a tora nin cogo in na kuma in ma bɛn fiyewu Thomas Sankara ka avocat ma ko nin bɛɛ la nin gɛlɛyaba bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛɛ hakili la k'a fɔ Gilbert Diengere bɛna kuma min fɔ n'a nana ka na nin fɔta ko tiɲɛ yɛrɛ tɔgɔ Mamadu ko a ka bon hakili ma k'a fɔ k'a y'i kɛ nin bɛɛ kɔrɔ maa min ni o ye aide de camp ye lakana bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na sɔrɔsiw ka bɔ po ka mobili ta ka i juruɲɔgɔn ko ka na Thomas Sankara dagayɔrɔ la ka na mugu ci a la o mugu kan yɛrɛ fɔlɔ ko i to kalama tiɲɛ na ko Gilbert Diengere a ye fɔ bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ nin tɛ kɛlɛ bankan ye nin tɛ ko yɛrɛ nɔgɔya kan ye ko nin sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ ka da ka k'a ye nin min fɔ tan a ma bɛn n'a tun y'i jɔ tiɲɛ la k'a fɔ ne y'a kɛ hali n'a sɔrɔ sa a bɛ digi mɔgɔw la k'o fana bɛɛ ka fisa n'a kana ni i mɔkɛ bɔ nin cogo in na Burkina Faso kaw ani Thomas Sankara kanubagaw bɛɛ lajɛlen na ko n'a ma kunnaja kirin a bɛna ɲaami a ɲaami yɔrɔ a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ ka da ka ko Gilbert Diengere ka kunun kuma a ye maa caman fitina kosɛbɛ kunun nin kiribulon o kɛnɛ kan laginɛkaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO ye maa min ci ko ka taa CEDEAO jɔyɔrɔ fa Laginɛ kow la Ibn Chambas ko ale ko man di Laginɛkaw ye mais Ibn Chambas a bɛ i n'a fɔ tuma min na n'a tun bɛ Laginɛ a bɛ san caman bɔ bi CEDEAO tɔgɔ la
Alpha Condé aka yɛlɛma in bɛɛ kɛ ka troisième mandat ɲini k'a to yen o ma kelen n'a fɔra tun ko k'o bila ka taa Laginɛ fɛn min ne colonel Mamadi Doumbia ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko u k'a lajɛ ko Laginɛ mako ba tɛ nin waati in na CEDEAO ka t'i la den na ka d'a kan ko kuma cayara kosɛbɛ Ibn Chambas ale nɔfɛ ko maa don maa min n'a tɛ nana ko wɛrɛ kama ka d'a kan ko ni ye Laginɛ yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni ko ni ye ale yɛrɛ senbɔ la ko a tɔ ka dɔgɔ o siratigɛ la ko u mako ba t'a la bi k'a fɔ ko CEDEAO ka siraden bila ka na Laginɛ kɔnɔna na ko u mako t'a la bi tan Beninkaw fɛ yen a ma ladɔn k'a fɔ fɛn min n'o ye Patrice Talon ale ni Emmanuel Macron o ye tɔgɔnɔ bila kɛ gafew la kunun o tɔgɔnɔ bila gafe kɛra min fɛ o y'a ye k'a fɔ fɛn min n'o ye jokɔrɔ minnu tun b'u bolo o jokɔrɔ ko ka taa di Benin wa o nana ka na tɛgɛnɔ bila kɛ ka jo bɛɛ lajɛlen labɔ o nana bɛɛ lajɛ kelen kelen jo 26 bɔɲɔgɔnko o de bɛna ta ko nin taara ka bɔ Benin a bɛ san 129 bɔ bi tan wa ko waati nana se Emmanuel Macron y'a yamaruya k'a fɔ ko ka sigi n'u ye o sigi ni bi de ni bi min ye kalo tile 10 ye ɲɔgɔn kalo tile 10 ye ni Ala sɔnna ma ko o kan ka taa avion kɔnɔ bi ka taa n'a ye Beninkaw kɔni sigilen bɛ k'a kɔnɔ nka Patrice Talon ye min fɔ kunun ko Emmanuel Macron ye ko a k'a lajɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa fɛn min n'o ye nafolo dɔw bɛ yen Benin ka nafolo dɔw bɛ yen ko ka na n'u ye ko sanu belebele dɔw ko sanu kulu dɔw ko sanu belebele o caman de tun bɛ masakɛ min tun bɛ Dahomey ko a caman tun bɛ yen olu taara ko Emmanuel Macron k'a lajɛ ka o lasigi fana ka n'o di Beninkaw ma ko o bɛ kɛ ko tɔ ɲalen aw k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ a ka to bɛn ka Sala Mahamadu